Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ bin tɛnɛ sɔgɔma k'a fɔ ko Faransi finitigiw ka kɛlɛminɛw ani u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ k'u bolominɛ bɛɛ lajɛlen cɛ k'u ka jamana bila. An bɛ n'o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma. Mali jamana kɔnɔna la finitigi duuru minnu tun minɛlen don ka taa bila kan 1 kaso kɔnɔ k'a fɔ ko u ye dankarili kɛ min kɛra sababu ye ka filenkɛ ni mɔgɔ 2 ni bɔnɛ. A yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ kunu kari ni maa duuru ninnu bɛɛ lajɛlen bolila. An bɛ n'o fana tɛntɛn k'a lase aw ma. Lakanabaliya kɔsɔn Koro mara la u ka sigida min n'a bɛ wele ko Lafiyala n'a filɛ nin ye Bayi commune kɔnɔ jɛkulu maramafɛntigiw ye mɔgɔ faga mɔgɔ 3 ɲɔgɔn ni bɔnɛ mɔgɔ 2 k'olu wele k'u ka taa ni a ye. Coronavirus bana kun kan kɛnɛya minisiriso ka kunu kari janvier kalo tile 22 san 2023 kunnafoni di senfɛ u y'a lase k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ hakɛ ye mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 170 ni mɔgɔ 70 ni mɔgɔ 5 ninnu bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw ye sanga 30 kɔnɔ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli baw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a lase aw ma nin waati na k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara a ka Malikura kunnafoniw na nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ bi ye ntɛnɛn janvier kalo tile 23 san 2023 sanga 30 Malikura kunnafoniw kunkun na ɲɛɲɛ bɛna tɛntɛn Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. An taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye bataki bɔ kunɲɔgɔn laban in kɔnɔ bataki min kɔnɔ u ye wele bila Faransi jamana ma u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ ka fara u bolominɛw kan k'u ko bɛɛ lajɛlen cɛ ni k'u ka jamana bila VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu Kader Traoré ale b'o kunnafoniw lase. Peut-être clair, j'attends que président de transition Traoré puisse s'exprimer. Kata tigɛdi ɲɔgɔnma sɛbɛn min bɛ Faransi ale ni Burkina Faso cɛ fulancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye kalo kelen di Faransi ka sɔrɔdasi jɛnkulu min sigilen don Wagadugu kanbɔnsen kin kɔnɔ ko olu ka jamana bila nin lon nataw ra ni laseli dira ka bɔ Burkina Faso ka kibaruyaso dɔ ma min ye agent d'information de Burkina ye ani a tibitibira ka bɔ gouvernement ka dalaminɛ fɛ Emmanuel Ouedraogo. Cette dénonciation est dans l'ordre normal des choses. Anu ye bɛnkan dafe min kɔrɔbɔ o dangani no sabula Faransi ɲɛmɔgɔw y'a yira tuma bɛɛ ko olu bɛ jamana kɔnɔ Burkina Faso ka labila ani Burkina Faso ka latigɛli ra tiɲɛ no Faransi ka sɔrɔdasi jɛnkulu min bɛ Wagadugu o bilani no an'u ka welekan de ra o le kosɔn faamuyali wɛrɛ taara ni min ye ko ni an'u ko lon min na u ka se ka wuli ka bɔ an ka jamana na u ka sɔkɔ o yɛrɛ fɛ ye ɲɛtaga min bɛ anw ka fulancɛ fanga na bi o ye ko Burkina Faso denw yɛrɛ de kɛ ka se ka o yɛrɛ saraka ka se ka u ka jamana lankanaya ani k'a basigi. Pour la libération de notre territoire. K'a fɔ ko Faransi ka sɔrɔdasi ɲɛnkulu min Wagadugu ale ka jamana bila o ma kɛ ko balini ye fasodenw fɛ do Pascal Sesuma ale ye politikiman dɔ ye. An kɔni y'a mɛn ko Burkina ka ɲɛmɔgɔw n'u ye fanga ta sisan u ko u tɛ Faransi ka militaires fɛ yan Burkina Faso tugun u b'u ka sira kan de kɛ e fanga ta e ko militaires fɛ e ka jamana kɔnɔ wajibi le ye u bɛna ta ka Faransiw gɛn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka na u ka place ta ni ne ma lara u bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye. Lɔnnikɛla wɛrɛ min ma sɔn ka tɔgɔ fɔ nka a bɛ lɔnni kɛ jamana fila ka bɛnkan sɛbɛn kow kan ale ko fo sigi ka fɔ tun ye ka sɔrɔ yanni nin latigɛ nin ka taa. An bɛ papiye signé n'o ye ka nafaba d'o ma bi an ka ekɔlidon damandaw la a t'o wele an ka sigi tuguni ka kuma n'an m'o fɛɛrɛ ɲini o fo ka taga o ka taga de o taga kan ɲuman kan n'o tɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Hakilina jigira Burkina Faso ni Faransi tun ye o tigɛnɔ bila sɔrɔdasi bɛnkan sɛbɛn gafe dɔ kan san 2018 tɛmɛnen fulancɛ fanga ka minisiri dalaminɛ Emmanuel Ouedraogo y'a yira ko nin gafe ni latigɛ 17nan bɛ se k'a yira ko Burkina Faso bɛ se ka nin bɛnkan sɛbɛn nin kɔrɔbɔ o tɛmɛnen kɔ a ko ni Faransi ka finitigiw ye jamana bila ko faso ka yɛrɛ kɔrɔsidigilenw ani finitigiw yɛrɛ bɛna se ka o jɔyɔrɔ fa min bɛna se k'a to olu tigɛli ɲɔgɔnma bɛ jamana basigi nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An bɛ taa Mali jamana kɔnɔna la Mali finitigi duuru minnu tun ɲangilen don k'u minɛ ka bila kan kasobon na ni a yirala tun k'a fɔ ko u ye fɛnɛkɛni mɔgɔ 2 ɲɔgɔn faga min kɛra janvier kalo tile fɔlɔ san 2023 sɛgɛsɛgɛliw ni kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kunun kari ni maa duuru bɛɛ lajɛlen ye duuru don fiɲɛ la ni ka boli ka kasobon bila mun de kɛra walasa nin waleya in ka se ka kɛ walasa an ka se k'o ɲɛdɔn VOA ka lasigiden min bɛ Bamakɔ Mariam Kuyate ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn.
Kasode ma duru a bɛɛ lajɛlen ye soldasiw ye minnu ye fiɲɛ duruntu karidon janvier kalo tile 22 san 2003 kɔnɔ ni soldasi ninnu tun datugulen do ka un kasobo na Bamako a gendarme dɔ ka kɔrɔfɔ la ni a yɛrɛ ma sɔn tɔgɔ fɔ ma a y'a yira k'a fɔ ko ni soldasi ninnu ye wo de bɔ u ka kasobo ɲɛgɛn kɔnɔna na ni ka fangeleni walon k'u yɛrɛ ta a ma duru la filabu la mun tun datugulen do kɔsa in na n'o ye caporal Promumbe Munkoro ye ani Kuse Duba Munkoro 2e classe ni soldasi fila ninnu jalakilen do ka sababu kɛ k'u ye maa fila nin bɔ minnu yɛrɛ tun ye wari falennaw ye ni waleya kɛla janvier kalo tile fɔlɔ 2023 kɔnɔna na ni wari falenna fila o fure tala ye Tianfala mun ni Bamakɔ cɛ bɛ taa kilomɛtiri 30 bɔɲɔgɔnkɔ la an ka Alayi Bubu lamɛn ale ye banbagatɔ kelen bɛ ni cɛ ye a bɛ ɲɛfɔli k'an ye kow tɛmɛna cogo min na an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Tianfala fanfɛla na n'o ye gudo bɛ Kulukɔrɔ sira na ko Sala ko misigɛnna dɔ ale ka baganw tun bɛ ka boli tu dɔ dafɛ ale taara ka taa lajɛ ko y'a ye ko suma bɛ yen ale taara ka taa fɔ zoforo dɔ b'o yɔrɔ la ale taara f'u ɲɛna ko kasa dɔ kɔni bɛ o yɔrɔ ninnu na yen finalement an ni faamaw dara ɲɔgɔn kan ka taa donc an taara sɔrɔ olu de don kelen yɛrɛ o ye Lajibu ye Fofana o ye ne yɛrɛ bɛnkɛ ye donc ale kantigɛlen don a terikɛ o ye Umar Bacili ye ale kɔni barakɔrɔla yɔrɔ kun sɔgɔsɔgɔlen ni muru ye ka tila ka kantigɛ an y'u sɔrɔ o lahalaya o de la o de maa min yɛrɛ an bɛnkɛ wele n'o ye Lajibu ye Fofana ye ko finitigi don bari o de y'a wele samedi su fɛ ka sɔrɔ k'a fɔ a ye ko dimanche fɛ a ka mɔgɔ dɔw bɛ yen wari b'u bolo a kan ka falen ale fana ko wari in t'a bolo a y'a terikɛ wele n'o ye Bacirikɛ ye o somɔgɔw ka fɔ la ko a ye 14 millions de minɛ a kɔrɔkɛ bolo o bila a kunna ka taa a n'a ka moto bon an kɔni ye tracé min dɔn o de ye sɔrɔsikɛ ye min y'a wele min ye ni soldasi fila ye n'o ye caporal Promumbe Munkoro ani Kuse Duba Munkoro 2e classe o tun minɛna dɔgɔkun tɛmɛlen sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ n'u yɛrɛ ye jɔnko Ala fɔ k'a yira k'a fɔ k'u nɔ bɛ ni kamalen fila ka saya la ni wari falennaw tun don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min kɔni ye ni soldasi ma duuru bolilen u bɛ fiɲɛ fɛ ni waati in na tɛgɛmadaw kan fɔlɔ Mariam Kuyati ka laseli do Bamako VOA Bambara ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye nin waati in na an bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan u ka muso 60 ani muso 2 minnu tun minɛna janvier kalo tile 12 ka dugusɛjɛ janvier kalo tile 13 la jɛkulu maramafɛntigiw fɛ n'a kɛra Arbenda Sahel kɔnɔna la kunnafoniw y'a jɛya jumadow k'a fɔ ko nin makofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen labilala ka na Wagadugu dugu kɔnɔna la Mohamed Touré VOA tɔgɔ la ale b'o lase Burkina Faso musow ni denmisɛnnin 66 minɛna marifatigi kulu dɔw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen Burkina Faso kɔrɔyan fan fɛ olu labilala arajo jabarani ani Burkina fanga y'o laseli kɛ jumadon ni maa wolekulen ni famaw y'a jira ko silamɛ murutilen jɛkulu de ye o boloda janvier kalo o tile 12 ani 3 saheli jamana na Sum mara la lakanabagaw ye wulikajɔw kɛ ka muso 23 ni denmisɛnnin 39 sɔrɔ denmisɛnninw ani pogotigi ni fitinu a kɛrɛfɛ mara la jamana camancɛ yan fan ni kɔrɔn fɛ Burkina Faso jabarani ka laseli la u y'u ka hɔrɔnya sɔrɔ kokura tile jan 8 tɛmɛnenw kɔfɛ u minɛmagaw bolo RTB y'o fɔ fanga ka kunnafoni sɛbɛ dɔw ye o kunnafoni ni sinsin ka sɔrɔ a ma kunnafoni di a ko la hali bi an bɛ to Burkina Faso jamana kan ka kɛ n'u ka muso 60 ani muso 2 ka fara denmisɛnnin 4 kan minnu bɛɛ lajɛlen tun welekura jɛkulu maramafɛntigiw fɛ Arbenda Sahel kɔnɔna la janvier kalo tile 12 ka dugu jɛ tile 13 la Kader Traoré VOA tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ale fana ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn muso ɲɔgɔnna 60 n'a kɔ minnu tun nɔminɛna ka bɔ jɛnkulu maramafɛntigiw fɛ Burkina Faso Sahel mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Arbina dugudennin na olu yera jamana camancɛ kɛɲɛ kanfan na ani o labilara ka bɔ finitigiw ka baara la gouvernement ka dalaminɛ Emmanuel Gouderaw ka fɔta ra faso ka jabaranisobara il s'agit plus précisément de 62 femmes musolaka minnu tun nɔminɛna olu tun ye 62 ani 2 ani denɲɛni 4 jamana ɲɛma ka latigɛra olu sera ka bila ka na Wagadugu ni pankuru ye cikɛda min bɛ adamadenya kow kunna n'an ko action sociale olu sera ka ni musolaka ninnu bisimila ani k'o bila ka taa yɔrɔba siginin na o tɛmɛnen kɔ u sera ka sɛgɛsɛgɛli la o kan ka filɛ ni bana tɛ o sira walima ni kun ɲagami fiɲɛ dɔ ti o ra musolaka jɛnkulu dɔw tun ye u ka dusukun tɔɔrɔ yira ka taa ni muso ninnu nɔminɛni kan Masara Ouedraogo ko n'ale association faso yiriwa ɲɛmaa ye ale ye o dɔ ye nka Ala barakara Ala ni an ka faamaw sababu ra a n'o ka o ye kurutu kɛ ka se ka na n'o ye
an b'o fo o ni ce o ni barika ala k'an kisi nin gwɛrɛgwɛrɛ ko ni ɲɔgɔn ma muso ninnu sera ka na nin an bɛ ala dayɛrɛ an bele bɛ an ɲɛmɔgɔw wele an ka faamaw wele u ka banba ka o filɛ ka ɲa o fulakɛ walasa ni sababu jugu min y'o sɔrɔ ni bana fasɔn ubiyɛn ni mɔgɔ jugu ninnu yi bɛnkanni minnu kɛ o kan n'o sera ka fiɲɛ bila o rɔ o ka se ka fiɲɛ nin fulakɛ. Basiratu Kindo n'ale ye kunnafonidila ye musow ma kibaruyaso min wele ko Muso News ale ko nin walejugu nin ka ɲi ka fasodenw hakili jigi k'o ka ɲi ka o bolo di ɲɔgɔn ma dɛmɛ lase fasodenw minnu bɛ maɲumankow kɔnɔ. Ala dari min ye a ɲɔgɔn kana se ko ka kɛ tuguni. Dan kan b'a filɛ muso tun taara dumuni de yaala min ne dusura ka fɔ an burukinabaw ma minnu bɛ burukina kɔnɔ minnu burukina kɔ kan ka taa aussi dugu ɲɛmɔgɔw ma an bolo fara ɲɔgɔn kan ka dumuni labɛn ka faniw labɛn ka se ka bila ka taa di minnu bɛ u dendenninw na o yɔrɔ ka jan duguba ye pour que u ka se ka to u ka place la u kana se ka bɔ k'a fɔ k'u bɛ taa dumuni dɔ yaala pour que mɔgɔ jugu ninnu ko se k'o minɛ. Hakilina jigira ni musolaka ninnu tun nɔ minɛna ka bɔ maa karo gɛlɛnw fɛ janvier kalo tile 12 ani a tile 13 tɛmɛnen Arabina dugudennin na kamasɔrɔ olu tun bɛ taara da dumunifɛnw dɔ yaala kungo kɔnɔ. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. An bɛ taa Niger jamana kan lajɛrɛ dɔ daminɛna bin tɛnɛ sɔgɔma ɲamɛ dugu kɔnɔ n'o ye Niger jamana faaba ye min bɛ ka kɛ duniya koladilan jɛkulu fɛ n'o ye organisation internationale ye ka fara u ka jamana ɲɛmɔgɔw kan walasa ka se ka dɛmɛ siraw don dɛmɛ minnu ni olu bɛna kɛ sababu ye ka maa minnu n'olu ye faso jamaw ye n'u bɛ degun kɔnɔna la Tchad, Niger, Nigeria ani Cameroun jamana kan ka se ka dɛmɛ don olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye duniya baɲumankɛ tɔnba min bɛ wele ko Human Rights olu ye laseli kɛ min kɛra bin tɛnɛ sɔgɔma n'a bɛ tali kɛ fagali banbali ni karo gɛlɛyabaw kan minnu bɛ senna kabiri octobre kalo tile 20 san 2022 min bɛ senna Tchad jamana kan n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ camanba de ni bɔnɛ u ka faso jama girinkajɔ walew senfɛ o kunnafoniw kɔfɛ a yirala fana ka fɔ faso jamadenw ka murutilikan minnu bɛ senna n'a bɛ tali kɛ u ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye General Mahama Idriss Déby ye ale ka toli furancɛ fanga kunna kuda ye ko k'o kɔn. Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Balimaw an ka foli bɛ aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ n'a lamini fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira fɛ Nioro du Sahel kaw aw b'an sɔrɔ radio Emergency ka 99.6 tomi 6 Buguni radio Kumase 92 fiɲɛ sira fɛ Yuwarukaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101 ani tomi 2 radio Orona Koro ani Bayangarala lamini aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ani tomi 2 kan Gawokaw bɛ
se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 tumi 1 tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 ni tumi 3 ye nin waati in na abijankaw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan wagadugu burkina faso jamana faaba kɔnɔ aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tumi 4 kan an ka bɔlɔlɔsira labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA Soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ Bamakɔ kunu kari janvier kalo tile 22 san 2023 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 229 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ u la. Maa ma sɔrɔ ni ma kofɔlen ninnu kɔnɔna banabaatɔ yera maa minnu cɛ la o ye coronavirus banakisɛ o bɛ maa min na jamana kɔnɔ hakɛ to mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 770 ni mɔgɔ 75 maa minnu be k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ani jamana fan wɛrɛw fɛ hakɛ ye mɔgɔ 770 ni mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 3 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunu kari janvier kalo tile 22 o kunnafoni di sen fɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Senegal jamana kan maliden minnu ni olu ye lakɔlidenw ye n'u bɛ Senegal jamana kɔnɔna la kalan na olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min n'a bɛ wele ko Association des élèves étudiants et stagiaires maliens au Sénégal olu ye u ka sigi Senegal jamana kɔnɔna la san 50nan ɲɛnamaya kunu kari Dakar dugu kɔnɔ min senfɛ u ye welewele bila maliden bɛ fan o fan bɛɛ lajɛlen ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka Mali dɛmɛ a ka se ka yiriwa. VOA ka lasigiden min bɛ Dakar Naman Jara ale b'o kunnafoniw di. Association des élèves, étudiants et stagiaires maliens au Sénégal, ASMS, Amana, Mali Kalandew ni minnu bɛ baaradege la u ka jɛkulu Sénégali bɛ 5 ans kabini san 1972 la 1972 san 50 ɲina ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan yɔrɔ min tɔgɔ Duta Sec Sénégali faba la kalandenw ɲɛtasibila kɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu ye hakili sɔrɔ ka ASMS jɛkulu in sigi 5 ans Sénégali i n'a fɔ Maître Muntakatal Ala ka hinɛ Sumayila Sise ni jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ma n'a ɲɔgɔnna caman walasa Mali kalandenw ka kalan kɛ lafiya kɔnɔ Sénégali. O hokumu kɔnɔ Fatima Jara ye ASMS ka wari marala ye n'o ye trésorière ye a ko bi olu minnu fana bɛ jɛkulu in kɔnɔ u ye dɛmɛ caman kɛ Mali kalandenw ye u ka baaradegeliw la. An yɛrɛ ka cellule dɔ bɛ yen an b'a wele ko cellule pédagogique an bɛ formation kɛ cɛw ye an bɛ formation kɛ musow ye donc an mana o kɛ an bɛ tila ka n'u tilala kalan na an bɛ stage ninnu ye c'est comme partenaire baden ma an bolo. An bɛ stage ɲini Sénégal jamana kɔnɔ an bɛ stage ɲini Mali la parce que an ka anciens bɛ Mali la. Mamadou Ba bɛ fara ɲɛmaaw kan ASMS jɛkulu in kɔnɔ a b'a ka san laban de kalan na ɲina san 50 ɲɛnajɛ in hokumu kɔnɔ a ye malidenw bɛ wele u ka sinsin fasoden ɲumanya kan walasa laɲiniw ka sabati Mali kɔnɔ. ASMS san 50 ye occasion ye an bolo ka se k'an ka jamana kɔnɔdenya fasodenya yira k'an ka maliyɛnya yira Mali tariku ani Mali bi an y'a laɲini ka o yira maliyɛnw na ka yira maliyɛnw na aw bɔra min aw bɛ min bi pour que aw ka dɔn sini aw bɛ se yɔrɔ min na parce que bi Mali bɛ yɔrɔ min na an ka jamana kuntigi bɛ tilen k'a fɔ a ka discours bɛɛ la faut que maliyɛn ka kɛ responsable ye i bɛna kɛ diɲɛ fan o fan o hakilina de kɔnɔna la an jɛra ka nin kɛ. Nka dusukasi min bɛ kalandenw na u ka jɛkulu in kɔnɔ o de ye san 50 ɲina Sénégali jamana kɔnɔ u ka jɛkulu in ma lakodɔn Sénégali marabagaw fɛ hali bi ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan a kɛra dabalibanko ye caman bolo o la Fuseni Sumano Mali cakɛda minnu bɛ wele Anthropo u ɲɛma k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kɛ u ni Mali lasigiden Dakar walasa a ka se ka lakodɔn Sénégali marabagaw fɛ. Bon vraiment san 50 fo bi ko u ma se ka reconnaissance sɔrɔ. Bon comme anw fana bɛɛ bɛ ambassadeur ka mara kɔnɔ an ye service extérieur ye je pense que an ye ambassadeur ka ciden ye donc kuma in fɔra cogo min na an b'a la se cogo la k'a yira k'a fɔ fana bi in na ambassade bɛ se k'i wuli k'i jɔ an ye cogo min na pour que papier ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ. Ɲɛnajɛ in kɔnɔ poyi n'o ye poésiw ye kalanw kɛra fasodenya farafinya nafa ani farafin danbe kan. Laadafiniw jirali kɛra n'an bɛ min wele défilé de mode ani Mali seko ni donko don fana kɛra kɛnɛ in kan. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Mali ye jamana ba ye ni ko dɔn jamana de do ko dɔnnaw
an bɛ tɛmɛni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan ya maramafɛn tigi dɔ ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔn ni bɔnɛ min kɛra sibiri wulafɛ Californikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw olu dayɛlɛnnen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Kayatu Tarawele ale b'o kunnafoni bakuruba di. Ayiwa an balimaw an y'a lase aw ma cogo min na yan'an ka se Kayatu ka labɛnw ka sabati an bɛ segin ka taa Mali jamana kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka cidenya lajɛrɛ belebele kɛnɛ sigi min bɛ wele ko rentrée diplomatique n'a kɛra Segukaw fɛ sibiridon janvier kalo tile 21 u ka jamajɛyɔrɔ la min bɛ wele ko centre culturel kɔrɛ a yirala k'a fɔ welewelekan o sigira Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka taa diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma cogo min na Mali a seko n'a dɔnko o bɛ se ka lakodɔnniya o de senfɛ bi Kayatu Tarawele ka sɛgɛsɛgɛliw la a ye kuma di madame Aminata Sanogo ma a bɛ fɔ fasiri sɛbɛn min ma ko Lanterre de Bamako ale y'o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ an k'ale ka hakilinaw lamɛn. Mali ye jamanaba ye min kodɔn jamana de don kodɔnnaw fana bɛ jamana kɔnɔ taabolo de tun b'an bolo donc ko kɔrɔw b'an bolo n'i y'a kɛra Segu jamana kan Segu ye bamanandugu de ye mais o bamananw u b'u yɛrɛ dɔn Mandinkaw la société traditionnelle belebele de bɛ bamananw bolo ni société organisée don i bɔra k'a fɔ sisan ko fɛn nin organisera kɔrɔ min na bamananw ka taabolo la association 6 de bɛ bamananw bolo bamananya taabolo a sinsinnen bɛ u fɛ o la o fɛn 6 ninnu na kɔrɛ b'o la bamanan waliju bɔra Segu royaume na n'u b'a fɔ ko babuci n'a ye kɔ jalan segu ka na fɔlɔ Segu da mɔzɔn a tɔgɔ ye kɔ tigɛ ka ba tigɛ Segu ye dugukɔrɔba ye n'u taara kɛ kɔrɛ la o kɔrɔ fana ye fɛn ba de don bamananw bolo n'u b'u ka ngala deli n'a ye n'u bɛ bamananya siraw taama yen fɛ donc ne b'a bila o minɛn in kɔrɔ parce que jamana bɛɛ n'i ka taabolo de don donc an ma tigɛ an ka kɔrɔlen ninnu na culture de bɛ jamana jɔ jamana yɛrɛ sinsin bere ye a ka tradition ani culture ye culturellement le royaume de Segu a kun organiselen don à tel point misali de don a baaraw bɛɛ bɛna sigi Mali dɔnko ani seko taabolow de kɔnɔna na yala o ye ka diplomasi ni k'a bila fɛn wɛrɛ de kɔnɔ sanction ni ɲangili minnu tun bilala Mali kan ne Mali kun datugura dɔɔni kɔkan jamanaw fɛ est-ce que o sira de tɛ sisan ka a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko Mali yɛrɛ dɔnko n'a seko o bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye dɔrɔn ka kumaɲɔgɔnya sigi ka Mali dayɛlɛlen to u ni mɔgɔw ka se ka jɛ fɛn dɔw la wa ne ye fɛn minnu f'i ɲɛna sisan o taabolo kun b'an bolo o taabolo ninnu n'an kun b'an sisi o kan olu ma dɛsɛ k'an ka kow ɲɛnabɔ yan k'an kun kow ɲɛnabɔ ko mana tiɲɛ cogo cogo taabolo kun b'an bolo an kun bɛ minnu lajɛ ka se ka fura sɔrɔ an ka gɛlɛyaw la fɛn ninnu de tun y'a nɔgɔyada ye e y'a ye ministre bɔra a taara salle min na n'u y'a reçoit ye o salle tɔgɔ ko kɔrɛ donc an k'a lajɛ an yɛrɛ ka tagabolo la diplomasi a bɛ se ka don bɛrɛ min kɔnɔ parce que Damɔzɔn ka fɛnkɛ la nin fɛn ninnu organisation ninnu bɛɛ tun bɛ yen tɔnjɔnw kun b'a bolo a ka kuru mɔgɔw kun b'a bolo a ka jeliw kun b'a bolo a ka fɛnw bɛɛ kun b'a dɔnnikɛlaw kun b'a bolo a ka donsow kun b'a bolo royaume kun organiselen don u ma dɛsɛ u ma kɛɲɛ tile kelen u yɛrɛ kun ko ɲɛnabɔ komi an dɛsɛra tubabu ka tagabolo la diplomasi la an kun b'a fɛ ka o baara kɛ n'o ye donc an yɛrɛ k'an ka minɛnw lajɛ minɛn kɔrɔ minnu b'an bolo an k'olu ta an ka fɛngɛ kɛ jeliw yɛrɛ t'a fɔ ko kuma de bɛ Manden jɔ ko kuma de bɛ Manden ci o taabolo de la an k'a lajɛ cogo wɛrɛ la parce que an ye ko caman dilan n'an ka kɔmɔ ninnu ye koyi kɔmɔtigi tun ye mɔgɔba ye donsokuntigi tun ye mɔgɔba ye jamanatigi tun ye mɔgɔba ye jamanatigi ma se ka dɛsɛ a ka jamana kɔnɔdenw na abada ni jamana ko min bon ni dɔnnikɛla ninnu fana tun bɛ yen a dɔnni b'u la a danbew b'u bolo an y'a kɔlɔsi fɛnɛ k'a fɔ kuma dɔ wulilen don k'a jɔ Mali jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni fɔ fɛn min ma ko laïcité e yɛrɛ bolo sisan mun bɛ se ka fɔ ka kɛɲɛ ni o yɔrɔ ta ye sisan u bɛ fɛ ka Mali diyagoya kɛ silamɛ jamana de maliyɛn filɛ nin ye misiri ka ca selibaga ka ca mais est ce que a jogo b'u la wa ne hakili la an ka taa ni laïcité ni bɛɛ k'i sagona ko kɛ quoi min bɛ bɛn min ma mɔgɔ kana mɔgɔ diyagoya k'a fɔ kɛ chrétien ye kɛ silamɛ ye ou bien diyagoya fo ka Mali kɛ silamɛ jamana ye Mali sigira bɛnkan de kan. Ayiwa sisan an bɛna Ameriki jamana kan i n'a fɔ an tun ye a lase aw ma cogo min na k'a fɔ sibiri tɛmɛlen wulada fɛ dɔnkɛyɔrɔ dɔ kɔnɔna la cɛ marifatigi dɔ ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔn faga min kɛra mugu ci dɔ senfɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Kayatu Tarawele. Taabolo ni waliyabaga fatura garidona Torrens kilo 50 ani Monteri Park ni ɲɔgɔn cɛla la yɔrɔ min na marifaciba in tun lawaliyara ani polisi ka ɲɔgɔn gɛnba kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko kisɛ donna a la ne ka tila ka a ka fatuli kofɔli laseliw kɛra o kɔfɛ a yɔrɔ polisi ɲɛmɔgɔ Robert Luna ka laseliw la a ye ɲɛfɔli kɛ kojugukɛla nin ka gɛnni na polisiw fɛ min latɛmɛra ni marifaci camanba ye a y'a yira k'a fɔ ko a ye kisɛ don a yɛrɛ la k'a yɛrɛ faga tilala ka fara kan k'a fɔ a cɛ tɔgɔ nin ye Azi jamana
jamana mɔgɔ ye min si be san 72 ani 2 hakɛ ɲɔgɔnna la. Polisi ɲɛmɔgɔ ye a yira k'a fɔ ko jate tun bɔra a kelen de kan k'a yira k'a fɔ ale de ye marifaciba in kɛbaga ye. Ne ka tila k'a fara kan k'a fɔ a y'a kɛ ka da kɛwale min kan tun ma dɔn fɔlɔ. Monterey Park ne a dugu be Los Angeles kɛrɛfɛ sigidala mɔgɔ ba 60 bɛɛ lajɛlen be bɔ Asie jamanaw de kan. An kɛlen bɛ ka sira bɛɛ dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli kama. Polisi ɲɛmɔgɔ Luna ka fɔ la. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni m'a yira fɔlɔ k'a fɔ ko marifa cira minnu na n'a sɔrɔ u kun sugandilen don ka da bɔ yɔrɔ de kun kan. An t'a dɔn fɔlɔ ne ka sɔrɔ fagali ninnu tun kɛra ka da juguya ani siya woloma de kan. A kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka mɔgɔ 10 faga ka tila ka 10 ɲɔgɔnna jogi. A fagalikɛla nin bɔra o yɔrɔ la ka taa kɛnɛ wɛrɛ kan. Yɔrɔ min na a ka marifaw kun minɛna a la san'a ka boli. L'Amérique jamanakuntigi Joe Biden ye a danatigɛ ko ka l'Amérique drapeau kun suli yaasa ka tasibila kɛ mɔgɔ fagalen fatulen ninnu ye. Lasɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko marifaci nin kɛra marifaci gɛlɛnba ye ko sabula mɔgɔ hakɛ min fatura a senfɛ o barika bonyana kosɛbɛ k'a be se ka lakɛɲɛ mɛn kalo tɛmɛnen na ta ɲi ɲɔgɔn de ma mɔgɔ 21 fagara min na n'a a waleyara Uvalde kalanso dɔ kɔnɔna na Texas mara la. An bɛ taa Tombouctou mara la sanji ka tiɲɛni nɔ bɛ ka dan sigi u ka jamana sigida caman u ka mara sigida caman kɔnɔ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bɔkuwari o sigida a yirala k'a fɔ degunba de bɛ o sigida mɔgɔw kan ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni nɔ ye. VOA ka lasigiden min bɛ Tombouctou Maimuna Moro ale bɛ o kunnafoniw lase. Bokiyati ye dugumisɛnni ye Tombouctou mara la min bɛ kilomɛtiri 10 bɔɲɔgɔnko dɔrɔn na. Ni dugumisɛnni in kɔnɔna na ji ye tiɲɛni kɛ so 20 kɔ binna ka sabu kɛ ji ka dantɛmɛ ye. Ji y'a daminɛ ka bɔ canal fan fɛ ka na Bokiyati a bɛ 150 ji tɛ se yan nɔ. Mɔgɔ tɛ se ka sigi a la donc an ko mɔgɔ ninnu ma u ka bɔ sɔn ninnu la ka taa yɔrɔ dɔ in na. Donc ji bɛ ka tiɲɛli kɛ hali bi et puis Bokiyatikaw bɛɛ bɛ ka balo fɛn min na mun ye jardin ye ji donna o fana la. Bokiyatika musow n'u ka denmisɛnninw bɛ dɛmɛ ɲini maaw fɛ sabula halisa olu bɛ degun kɔnɔna na. Nɛnɛ b'an ka denmisɛnninw na kɔngɔ b'an ka denmisɛnninw na. An kɔni sigilen don an tɛ se ka taa yɔrɔ si an tɛ se ka baara kɛ. An bɛ Ala makɔnɔ na an bɛ dɛmɛbaga ɲini na. Fleuve Niger ji yɛlɛni kɛra sababu ye ka dugumisɛnnin caman kɛ degun kɔnɔna na. U ka sumanw n'u ka sow caman binna. O kɛra sababu ye min ye dugudenw u siran k'u makari sabula u jɔrɔlen don ɲinan san sumanko bɛ na kɛ cogo min na Tombouctou mara kɔnɔna na. Nin ye Maimuna Moro kan ye ka bɔ Tombouctou VOA Bambara. Sisan an bɛ Saka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma. An ka taa Algérie fɔlɔ championnat d'Afrique des Nations CHAN kɛnɛ kan jamana 18 de y'a farafina gun siran dɔrɔn ta ɲɔgɔn danba daminɛ kabini janvier kalo in tile 13 tɛmɛnen jamanaw bɛ ka bin kelen kelen ka da kan minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta quart de finale la 4 dɔnna. Groupe A kɔnɔ Algérie jatigi ani Mozambique, groupe B kɔnɔ Sénégal ale ni Côte d'Ivoire, a tɔ groupe 3 bin tɛnɛ janvier kalo tile 23 san 2023 Sudan ni Madagascar bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Sini tarata janvier kalo tile 24 san 2023 Mauritanie ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O jamana fila la min mana sebaya sɔrɔ o ni Sénégal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale la. Ka bɔ Algérie ka taa Wagadugu, Burkina Faso ka kuma danbɔ kan Coupe du Monde diɲɛ kurukara ɲɔgɔn danba min bɛ farafina gun danbɔ ko fɔ o bɛ senna ye. Farafina jamana 64 de bɛ ka o ni yɔrɔ ta ɲɔgɔn dan na. Maliden Musa Kulibali bɛ kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la. Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu. Bonne partie. Vous pouvez commencer. Kabi sibirilen janvier kalo tile 21 fo ka taa bila janvier kalo tile 28 san 2023 natara damujela nganaw minnu bɛ farafina olu bɛ tari kɛra diɲɛ damuje ɲɔgɔn dan baara an bɛ wele ko coupe du monde ale ta ko wɔrɔnan le nin ye min bɛ kɛra Wagadugu Burkina Faso kɔnɔ nin diɲɛ ŋanaminɛ ŋana ninnu ye maa 64 olu bɔra farafina jamana 8 la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Malilakanw fana bɛ kɛnɛ kan. Musa Kulibali ye Mali ka damujela ngana dɔ ye ale ko a nana tari kɛ nin ɲɔgɔn dan na jasa ka se ka Mali yɛrɛ kun kɔrɔta. N ye labɛn parce que an bɔra tournoi dɔ la sisan Sénégal Dakar an bɔra compétition au niveau dɔ la ye bon
bon yela ye podium sanfɛ bon o kɛla préparation ba yɛrɛ ni tournoi kama bon on a objectif fɔlɔ ye ka remporter mais en défaut de ça nga ye podium kan ni sanga ɲɔgɔnmaden ninnu caman bɛ sifinw le ye nka si dɔ ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min na bɛnna se k'aw ka cɛjan Cheick Thioro fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ